Oui. Ma. Il sing ah. Le produit. Il pousse donne ça, il pousse donne. Né ou les gars na kuma ne ma il pousse donne, il pousse ata fait ben. On va pousser mon là. Mais il a yelen sing. Problème là. Mais ne gon me min don. Ne mo be confirmation de la jere. Parce que vu que bibi na met lemina fem vocal go se ka turike fem beb se ka ara wade makana. Ne na mamita mina o ma sisa ka so ma confirmer o la mi ki wele me ki ninga ni kuma mun me vocal ngono ni mamita makana ni e jene da chi. Ni e da kan arrestere e de se ka o tien fona. Ne y'a ci ma mais on te film mamta kon kumagama e ma fo ke ne kumagan mamta kumagana ne do du ida kono e ma kumagana me gaba mamta kumagan do an ne kumagan do e yere o don kaba ma sene go jabi fi e ko la blinsa i yere de be ko yere la sisan ni yere ga famille i bla rom ne be barage ne ko mi ne be ga fi te ga fam donc ne ko ni série ga ni sisan Une femme. Jenere go hein jenere wele mo ne ma la me o ne ka ha kana wele ndusu kasile no wala ja en jenere be kuma ni kuma beri fo jenere ne to ne re mi ya jenere we na blere karaje wallahi billahi jenete mo go yana mai jenete ali mo go jenyo go yin wallahi jenere ga numero ke abuluge ga boy ku jenere ga to nyere jenere be jenro yoro kana tin jenere ga nyogo soro jenro shi wallahi billahi jenete mo go orona jenere ne wele ko comité menale ni nyogo che kalibi ya fadil ni fe ni mutali fe la kuire mana ka badi mo ni go nya farama ko alibi fe ko neni aliga jega bi membenga auka ko wala sawa tiriya ka ba jenere go bana jenere di wallahi billahi jenere o foni yana wa mara biki wuri nga ko nga fi o gapsa jenere ga konye ga finyana jene fle kalabanci de do jene be abe sofoni nga falisi ro no la jene de afoni na kuni ka obla nyogona wallahi bilay ko eni zedu ko surtout e mi ngali da ko fuka jengli ko e ga herebe bon sira sira ko ali jene ba joye no sirate bilay jene ka numero bloqué kara jene boy ga bila yere ne be jene do wallahi ne be mi do jene la kara ko sira wallahi jene ga abini wila abina galon tige like kara ede tige na tanta ma jajelo donc aga prétexte subere ni ngene ko inga sigachi on est bila ma so akiri jene yere debi jene ma ko ne ke e ke to eno ha ko on flash te mu ko nyana mai kali be fi anga ba jawladi ni ma ko injabu lo ka be ki nya fam ame munila emani ngira la jona munila emani cinema mena kara e manga ta kan fosa biene bla e dala no kula e re bega ali tan re hundi ne maniga siga ali kuma e fera nin na ko me kuma e febe in décembre o ma me munige in sereni nin wakati ni re te e be so ali ga gere la sani na ne sigira ni tushiri cinema fo na ma ni mi torga ti sigi an fer ete foi fe nya no no une femme observe ore kunyo le kuma udorano bene wure men oh abana foi were ki
faut vérité ne bɛ taa Kamer Mamita an bolo kan bɛ jɛ la ja yɛrɛ tun bɛ dɔ la ni laban cogoya min na an ka an ka taa tugu dɔɔnin dɛ a ma ja e t'i ja patron bɛ ka kɔ kɛ ko faramala yɛrɛ dɛ e k'i bubara lajɛ i b'a fɔ mɔgɔ ɲɛnama taatɔ ne kɔni t'a dɔn telimantigi min bɛ kɛ den sugu min ye i bɛ taa ni muso lahawula ta muso in to dugu kɔnɔ ka taa ni muso préparée ka taa a kɛ yala o nɔfɛ an tɛ sunɔgɔ. Aberi a cɛ mɛna ka yɔrɔ ɲini dɛ i n'a fɔ ko an tɛ yɔrɔ kelen oh là là calme ko bɛ cogo di ça va bien i yɛrɛ i nana n cɛkɔrɔbatɔ lajɔ carré kɔnɔ dɛ o de ka di ka cogo di ten dɔrɔn mais ne k'i ma ne ye restaurant proposé ne k'i ma n'a ka di i ka n sɔrɔ bureau la ou bien i ka n sɔrɔ so fana yanni ka di yanni ka di première rencontre yanni ka di yanni ka di oh problème t'a la ni yan ka di ne fana kɔni mɛna n nana parce que n y'i ye i ka ko in kun minɛ wa est ce que i b'a faamuya ne ka ko ye kun e bɛ jagosa ye dɛ dama di la dɛ cɛ dini kuma jumɛn fana bɛ yen tuguni ne bolo n ko ne y'o bɛɛ ɲɛfɛ i ka bɛ jɔn ma e ye jumɛn ɲɛfɔ ne ɲɛna o don o kun tɛna ne bugɔ e yɛrɛ jɔlen ɲɛna k'e bugɔ ka ne to yen nɔ ne m'a fɔ n k'a man kɛnɛ i bɛ sɔrɔ a ka fari kun ka fɛn kun ka commencer ka wuli sa a man ɲɛna o ye tiɲɛ ye e ma tiɲɛ fɛn dɔ bɛ e wa k'i cɛ foyi tɛ ne ni cɛ e ye mun jate minɛ e nana e ma ye a bɛ ka ci ne yɛrɛ dimi ne ka ma n ko n'a ka bɔ an la e m'o mɛn yan ne ma mɛn ayi n ko ne ka ma n ka bɔ an la n ko a ka fara muso la e kun tulo t'o la ne kun bɛ ka ci a bolo mais n sera n'a kana na péter de parce que n'a ka bana nana péter san a bɛ kɛ problème ye quoi est ce que ne yɛrɛ bɛna tila ka don ko kelen na quoi c'est pas bien mɔgɔ ka to ka dimi a kɔrɔ quoi i bɛ k'an faamuya sinon dɔrɔn sinon yɛrɛ dun ça va quand même ouais ça va j'espère que i ye fɛn faamu i tɛna a kuma kɛ bilen yɔrɔ n'a ɲɔgɔn wɛrɛ ma kɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛna kɛ bilen ni yɛrɛ tun ye pire coïncidence ne yɛrɛ n'a tɛna bɔ bilen yɛrɛ i y'a faamuya donc du coup comme ni mon première rencontre j'espère que prochainement on serait dans un autre endroit qui n'est pas dans la rue il m'a mɔgɔ tɛmɛtɔ b'an ye c'est pas trop joli quoi est-ce que i b'a faamuya n y'a faamu problème t'a la écoutez n y'a mɛn ok vas-y donc n'an ka t'i bila kɛ ayi c'est bon hein a ka ɲi n'an ka t'i bila sa pour que n ka so dɔn kɛ ou bien a ka ɲi ko première rencontre fana la i tɛ ka so yira mɔgɔ la ayi a ka ɲi a bɛ yira mɛ a ka ɲi siɲɛ wɛrɛ a b'o kala ɲɛna sa ayi siɲɛ wɛrɛ o fana ye siɲɛ wɛrɛ ok problème t'a an ka bɛɛ to siɲɛ wɛrɛ la vas-y merci beaucoup kadang tɛ ka n faamuya fɔlɔ dɛ a bɛ ɲɛnabɔ e tɛ Voilà. Donc grand frère est comment fait. Biwani jenago on a dabla pep. Grand frère tient de fond. Il tient fini. Comme on tient fille. Ni bona, ni mi clola kuma dumani fille o te mo ni.
mɔgɔ n'a gana min b'a f'i ye o de y'i ni jɔn ka jɛnɛ o allo o ye jɛnɛ awɔ ne bɛ da la awɔ na bɛ n na awɔ wari bɛ n kun na voilà ne yɛrɛ nakun d'o ye i b'a dɔn jɛnɛ ne sɛgɛnna ko in na jɛnɛ ne fɛ an ka ko in jɔ pep parce que ne mɔgɔ delila k'a fɔ ko ni mɔgɔ n'i sɛgɛnna ko la i b'o tɔnɔ dun mais e ta ye ne ɲɛ tɛ avancer cogo foyi la bɔ tɔnɔ tɛna sɔrɔ nin ko la ne bɛna nin ko jɔ pewu jɛnɛ e nakun tɛ ka wajuru dɛ n ka wajuru jansa i ka taa sa ninnu kuma caman ninnu ta wari tɛ n bolo bi wari tɛ n bolo sini ne nana de k'a f'i ye an ka ko in jɔ awɔ o ko ne t'olu ko ninnu kuma caman n bɛ don san b'i bloquer sisan hali a tɛ gɛlɛya jɛnɛ kana bloquer jɛnɛ e jɛnɛ ayila baba sɛbɛnni la koyi i ne bolo a bɛna siran jɔn ka wele kan u ka sona tɛ ka taa il répondait merde cɛ n t'a ɲɛnama ye dɛ il répond jɔn ka taa grand frère fɛ ci non nin ko tɛ se ka bila tan Oh là là. Hey, tu fais la vie? Ça va? Pourquoi? Ma. Alhamdulillah. Oh, ici. Ça va? Ça va. Koga? Ma. Kibaruya jumɛn bɛ? grand frère. O donna i ye n wele i ye conseil di ne ma. Awɔ, i y'a mɛn. conseil diyara n ye kosɛbɛ mais. I yɛrɛ kun ko ma k'i bɛ taa k'i bɛ réfléchir k'i bɛna retour kɛ. grand frère. J'espère que i hakilina ɲɛnama sɔrɔ kɔni. bon n ma hakilina ɲɛnama ba sɔrɔ ten kosɛbɛ. Cogo di? cɛ yɛrɛ kɔni na i ye kuma min fɔ o don na. ne yɛrɛ kɔni ye n sigi k'a jateminɛ nin ye ne ka adamadenya taatɔ de ye nka fɛn kelen min grand frère ne dɛsɛlen don o de la n'o ye jɛnɛ ka ko ye ne taara so ne hakili latigɛlenba n bɔra n taara jɛnɛ fɛ yen ko n bɛ taa ci ɲɛfɔ jɛnɛ mais ne ye jɛnɛ ye sawura wɛrɛ la o yɛrɛ juguyara n kɔrɔlen petit i jɛnɛ ka fini o bɛna fini na kun min bɛ bɔ ja kan tuguni sa. non fini tɛ i b'a dɔn a kelen i b'a fɔ dini kelen ɲɔgɔnna ɲɛɲini de. jeune frère n bɛna min f'i ɲɛna ɲɛɲini ko in a bɛ se ka kɛ mais jɛnɛ min ɲɛɲini e jarabile dɔrɔn de b'a la i dusukolo de dɛsɛlen don ka jɛ a kɔ. mais ne b'a kɛ cogo di sisan. donc e wulila e fana t'a fɔ jɛnɛ ɲɛna de ko e t'a ka ko labila. voilà ne tun bɛ fɛ an ka ko in jɔ yɛrɛ de pewu. a tɛ kɛ ten o
i b'a ye yɛrɛ de k'a to yen nɔ a bɛ fa o fa fɛ i b'o to yen i b'i hakili bɔ a kɔ pewu. O ma nɔgɔn dɛ. O ka nɔgɔn petit o dɔrɔn de y'a solution ye jeune frère sinon n'i taara ka taa k'i bɛ taa kuma fɔ nafa t'o kuma nin si la o est ce que wa a ko yɛrɛ kɛra cogo di n b'a dɔn kɔni ne kɔni natɔ kuma nin fɔ jɛnɛ ɲɛna k'a ka tila k'o ko to ten o. Ne y'o kuma fɔ jɛnɛ i b'a fɔ k'a kun sigilen don ka ne makɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ a ko ne ma a bɛ ne ka numéro bloqué fɛn bɛɛ n tun ma d'a la dɛ a taara n ye numéro sonné a ma don fɛnɛ tuguni. A ma don bilen. A ma don bilen. Ko ne tabarikala o ni o kɛr'i la ni choix t'i yɛrɛ bolo bilen i tɛna to yen. Mais ne hakili tɛ ka sigi ko n'a cɛ. I hakili bɛ sigi i hakili bɛ sigi nin bɛɛ b'i yɛrɛ de kunna taa dɔrɔn i ka ko wɛrɛw bila i kunna i ka jɛnɛko bɔ i kunna c'est tout i y'a faamuya. Ok problème t'a la ɲaama. Voilà n yɛrɛ tun ye projet min f'i ye n bɛ fɛ ka livrer de ta n ka entreprise la est ce que i bɛ ka yan donc du coup a ka di n ye i kan ka livraison ni fɛnw bɛɛ kɛ. Comme il y a tellement de boulot, donc les livraisons, mais wele, il y a produit livré quoi. Parce que on a pas la chandon. Est-ce qu'il y a numéro photo? 77. Il y a livraison numéro là. Numéro me fait que tout va produit livré. Vous voulez numéro maintenant? Ok. 77. 77. 12. 14. 94. Donc pour le temps là, ni il faudra me donc est-ce que vous avez famille comme me chatri bola do ou a film yɛrɛ Djanfa YouTube sanfɛ donc mais il y a fait blé non ni mɔgɔ minnu mɔgɔ bɛ livraison na u bɛ weleli kɛ numéro la dɔrɔn i bɛ t'u ka produit ta fo place la. O bɛ diya parce que kuma yɛrɛ la marché ka suma trop. C'est ça non tellement fana cayara a cayara jamana kɔnɔ a cayara mais ni sera ka ni client fɛn kɔni sɔrɔ c'est bien mais m'a fɔ film mɔgɔ min ye donc comme il y a numéro jamais numéro du machin kele o b'a bila vidéo sanfɛ la quoi est-ce que donc i b'a bila vidéo sanfɛ la mɔgɔ bɛ weleli kɛ o bɛ fara ne yɛrɛ fana kan o bɛ ne fana fara o de ne fana kɛlen client fidèle dɔ ye donc n'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ dɔɔnin sɔrɔ ten vas-y on a ça merci beaucoup. mais halisa mun ko b'i ka conseiller la halisa. non t'inquiète n'an ye baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ ça a bɛ bɛn o ni temps t'i bolo i y'a mɛn i bɛ sunkuru ba tigɛ dɛ temps de b'i bolo. non muso ko i bɛ ɲinɛ a kɔ pewu n'i ye baara min bɛɛ ka nin sen fɛ a t'i ka ca dɛ ka nin sisan livraison ka ca. livraison bon a ma ca min problème t'a la k'a bɛn merci beaucoup. jeune fana ka ni muso ko ye. Kɔngɔ ne jɛnɛ de don. Ça va? Ça va. E tun bɛ suɲɛ ka tan tɔ cogo jɛnɛ. Ne man ka to yen kan. E ne wele a? O bɛɛ tɛ se ka kɛ weleli ye sa. mais e t'a dɔn ko ne tɛ baara kɛ bi wa? Ne b'a dɔn. bi yɛrɛ tɛ k'a faamuya dɛ ou telimantigi de ye wele a parce que ale fana bɔra yan nɔ sisan. Ayi a ma ne wele a bɔra ne fɛ yen kɔni. ok baara jumɛn de ye parce que ne tɛ baara la bi o. Ne b'a kalama komi a ci tɛ ci janba ye ten tɔ n mago kun bɛ lamɛn ko kunkurun dɔrɔn dɛ. yɔrɔ jumɛn? Ne ta ka ko de don. Mamu ta ka ko? I ni mamu ta ka ko ou mamu ta ka ko? E ni mamu ta ka ko. N tulo b'i la. Komi mamu ta ko ne yɛrɛ fɛ a banna donc ne bɛ ka nin hakilinata ɲini n'a sɔrɔ hakilina ye min ye sisan ne ka ko la. Jɛnɛ est ce que ne tun y'a f'i ye ko a ko la n ko ne bɛ ka hakilina ɲini wa? Ne y'o f'i ɲɛna?
ni mo fɔ ne na dɛ ne yɛrɛ de bɛ k'o fɔ a sera i hakili dayɛlɛn ten sa o ma la halisa e hakili tɛ dayɛlɛn e ma tiɲɛ bɛɛ dɔn ka ban e kun tɛ tiɲɛ ne kɔ wa. ne y'a faamuya ne tun bɛ tiɲɛ kɔ mais o tɛna yira ko ni ne bɔra tiɲɛ kalama ko ne ka tugu e kɔ. Mun na e man ka tugu ne kɔ wa. e bolo ko Mamita de kama ko e ni ne tɛ ɲɔgɔn fɛ a Jɛnɛ i yɛrɛ jogo de kama e ni ne tɛ ɲɔgɔn fɛ. ne ye mun de k'i la sisan. e ye mun kɛ yan ayiwa ne bɛ ɲininka o la. mais ne kan k'i ɲininka o n'i ye mɔgɔ bɛ mɔgɔ to yen i yɛrɛ ɲuman na k'i bɛ k'a kɛ ne jogo de kama donc ne ye jogo min k'i la n'i nana dɔ fɔ ne ɲɛna o la sisan pour que ne b'a faamu ko k'a sɔrɔ ko nin de don ou bien. komi e ɲinana ne ma ɲina. Jɛnɛ a bɔ i kunna k'i ne bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma yɛrɛ i tulo bɛ kuma in na. o bɔ i kunna yɛrɛ ne tun b'a miirina yɛrɛ ɲini ko ne bɛna miiri ni e ou bien ko an ka se ka segin ɲɔgɔn ma a bɛ tan ou bien ko parce que sisan ouais ne ni Mamita bɛ ɲɔgɔn na. Mun Mamita kɔnɔma don ne den na. ko Mamita kɔnɔma wa. Mamita kɔnɔma kɛ Jɛnɛ. Jɛnɛ a fɔ ko Mamita kɔnɔma don Mamita kɔnɔma tɛ kara. Jɛnɛ donc e bɛ docteur ka baara dɔn n'u yɛrɛ ye sa yɔrɔ. kara de y'a f'i ye ko Mamita kɔnɔma tɛ wa Mamita kɔnɔma tɛ ne ko e tɛ lakunun ka bɔ sunɔgɔ la dɛ don o don e de bɛ sunɔgɔ in na ten i t'i ɲɛ yɛlɛn dɔɔni. Allah i b'a fɔ dɔ in na tan na nin kɔni fɛnɛ kɔ tɛ yan n'Ala sɔnna ma nin perebu fɛnɛ n bɛna yir'i la. o tɛ problème ye an ka taa dɔ ta. cɛ Jɛnɛ kana sɛgɛn sa n kun tɛ ka baara kɛ bi est ce que minɛnw yɛrɛ dafalen don yɛrɛ. an ka taa ta sa minɛn dafalen don ne bɛ dɔɔni fa. ok an ka taa studio kɔnɔ la n ka fini sanfɛ ka na taa studio kɔnɔ n bɛ sɔrɔ yan sisan. i tɛ tɛmɛ photo den naani kan dɛ. an ka taa sa i bɛ n'an sɔrɔ yan. yɛrɛ da kɔnɔ e k'ale kana sigi dibi la nin kaba ye e tɛ dɔn nin ka wusa n y'a f'i ye n tɛ tɛmɛ photo den naani kan dɛ kɛ mun sisan ko n tɛ ka baara kɛ bi i bɛna n jagosa fo ka baara kɛ position bɔ. Jangan sih kau. Turut. Ini dah orang. Tekilin falau ke pusing ada bo. Berenang. Prop.
Nous avons un blanc. Voilà. Jene wuro la do sa. Ay fini blanc na ben, fini blanc na. Ne ben photo na su ta jodi ga. E be so wan blanc réseaux sans faire. Ay fini la jigi men, fini la jigi. Fini la jigi. Ora photo de pla. Anda. Sawa ga. Mago. Ah, okay. Non. Non, mi wele. Kana kan ni photo ko la re ni mamu mi wele. Iflo mena. Ka me ne rem na ta so sa. Salut la famille, votre artiste comédien Kara Design. Donc bi mega boga faina ako série kuma bawe série min kono no e Djanfa a be bla mardi au mardi na chaîne YouTube sans fait no e Kara Design officiel. Ako na nyina de a abonné ako cloche activé. Barça ni cloche activé ni vidéo bla la a be se e follow de kuna. O temenen ko fe amanga numéro de téléphone bla parce que bébé film le ni hakina tari. Ni fin be no no be fe ka conseil dama be fe ka ladilkan dama mi be fe hakina ta fo. Numéro de téléphone in flene ame sorola abe woleli gala. O temenen fana ko fe menu me fe wa produit publicité an wa produit sponsorisé il en faut par exemple boutique bi bolo minami bolo e be fa nga do anga vidéo là y a pas de souci donc il be woleli ga numéro mi reflète duguma nyanga numéro principal donc après ka woleli go numéro sans fait